Blindé carton tɛ o, blindé wari dun de don. Bon, n'an bɔr'o la, ɛ, ne ye fɛn caman fɔ n ko dossier bɛ ne bolo, mais jamana ko de don. On avait voulu vraiment rester derrière l'imam parce que anw ka légitimité, an bɛ M5 la dɛ, mais la CMAS, Coordination et Mouvement Association et Sympathisants d'Imam Dicko, notre légitimité, notre raison d'être, c'est l'imam, hein. L'imam y'a bila yɔrɔ, an b'a bila. Bon, imam de ko an ka sabali, an ka ko in nɛmɛ nɛmɛ pour que vraiment jamanadenw yɛrɛ dama kana tɔɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ. Ɛ, n'o bɛɛ fɔra IBK ye, bɛɛ b'a dɔn jamana san 7, n'i ko i bɛ audit kɛ, i bɛ ninnu bɛɛ minɛ k'u datugu, tellement u ye jamana janfa, ka jamana wari dun k'a kɛ yɛrɛ sago kɛ. Mais avec tout ça, on a dit non, a ka to yen, a ka Boubou bɔ yen. Et pourquoi il s'accroche à Boubou? Boubou yɛrɛ, Boubou kɛra premier ministre ye cogo min, mais c'est grâce à l'imam. Imam de ko n den don, n b'a dɛmɛ. Ɛ, dɛmɛni tɛ dɔwɛrɛ k'a dɛmɛ dɔrɔn, a ka faso jɔ. N'a dɛsɛra, ɛ, a sera mun na? Ɛ, a ye wɔɔrɔ min bila, est ce que mɔgɔ de y'a fɔ a k'olu bila? Pourquoi ça? Moi, je sais pourquoi il s'accroche à Boubou. O ye jumɛn ye? Voilà, je sais pourquoi il s'accroche à Boubou. Tu sais, Boubou bɛ san kelen bi, jamana tun mara cogo man ɲi dɛ, mais walayi, Boubou ka san kelen kɔnɔ, tiɲɛni min kɛra kabini Mali kɛra Mali, a ɲɔgɔn ma kɛ. C'est ça la vérité. Sinon, ɛ, mun kɛra k'a f'i ye to présidentya la, assemblée ka ci ou bien minnu tɔɲɔra, olu ka hakɛ ka di Manasa ko ɲɛbɔra, i ka premier ministre kura, jamanadenw mana bɛn min kan, u ka sigi. Gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ, ni mɔgɔ minnu bɛ i ni mɔgɔ minnu bɛ politique kɛlɛ la, i n'olu ka fara ɲɔgɔn kan, a ka feuille de route kɛ, e ka to i ka président la. E yɛrɛ ni Ala cɛ, ni jamana ko don, ko gɛlɛya. Alors que tout le monde sait que la loi lui donne ses prérogatives constitutionnelles, ce qu'on appelle les mesures exceptionnelles. Il peut dissoudre l'Assemblée. A m'a fɔ Manasa k'ale tɛ se k'o dissout, a m'o dissout wa? O tɛ ne ka wuli a nɔfɛ wa? Ah, voilà. Bon, donc n'o wulila a nɔfɛ, c'est l'une de deux choses. Soit Manasa ye min fɔ, o tɛ tiɲɛ ye, soit ale ye min fɔ, o tɛ tiɲɛ ye. Tiɲɛ fila tɛ sariya la o. Donc ça veut dire qu'il peut quand même devenir un problème pour le Mali. Au lieu qu'il doit être la solution du Mali, mais lui mais devient le problème pour les Maliens. Il est trop affaibli aujourd'hui. On a voulu lui tendre la perche pour que au moins pour une fois, seri ɲɛkɔrɔla in na, nin baara, jamanadenw ka calme kɛ, ka fɛn bɛɛ jɔ. Et n'o bɛɛ jɔra k'a yirila k'a fɔ, bon, maintenant pour lui, ah, ça, on a calme kɛra, bon, maintenant il reprend la main et puis c'est fini. A tɛ kɛ ten o, karamɔgɔkɛ. Ne bɛ min f'i ye, hali ni M5 ye nin jɔ, peuple t'a jɔ. Mais il faut faire avec des dirigeants responsables et qui a qu'à gérer. Mais ni ban'o ma, que Dieu nous en garde. S'il ouvre la porte au désordre, c'est le chaos. Personne n'a intérêt à ça. E bɛ se ka jamana minɛ ka i jɔ n'a ye cogo, i ta tɛ fɛn min ye. I delila ɲin kumani fɛ, jugu kumani fɛ, silamɛ kumani fɛ, chrétien kumani fɛ, bolisɔnna kumani fɛ, o si m'o si mɛn fo ka taa chef d'état cɛ ka na n'u ye. Bon, non, karamɔgɔ, n t'a fɛ ka kuma dɔw fɔ dɔrɔn. N'o tɛ, vraiment, ko in kɔni, tiɲɛ yɛrɛ la, tiɲɛ ye min ye dɔrɔn, le Mali, le problème du Mali, c'est IBK. An y'a ye, i bɔra ka i da tu kuma dɔ la. Est ce que o fana tɛna kɛ gɛlɛya ye bi IBK yɛrɛ ka bolo? Sabula an y'a ye kɔsa in na, décision dɔ bɔra min ye Manasa ye, ka yira k'a fɔ président ye cour min dissous, ko a prérogative b'a, c'est à dire sariya t'a bolo ka cour dissous. Parce que n'i ye Manasa ka ko jateminɛ, gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo, gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ, nka a tɛ se ka sariya fana sago. Sabula n'i ye Manasa ka cour ye ɲɛnɛ k'a ye président attaqué cour suprême na, est ce que o fana tɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye kɛlɛ kɔnɔna na? Karamɔgɔkɛ, jɛjugu, jɛjugu laban ye mun ye? Ɲɔgɔn coro tɛ wa? Jɛjugu laban ye ɲɔgɔn coro de o. N'o tɛ, ni constitution sariya kɔnɔ, Manasa tun kan ka baara min kɛ, ka élection respecter, ka jamanadenw ka hakɛ d'u ma, min kɛra, o tɛ kɛ o. I bɛ k'a fɔ a ɲɛna, biɲɛ bɛɛ ɲɛna, base bɛɛ la, ne sigilen bɛ, a ma kɛ ne kɔ ko a sariya t'ale bolo ka Manasa wuli ka bɔ a place la. Wala a y'a fɔ, mais il a fallu que mɔgɔw ka sa Manasa ka da la, a y'a ka décret abrogé. Bon, jamana bɛ jɔ ten wa? Peut pas amener le pays à cas ce qu'on veut, ce qui vous arrange. Le pays ye sariya de ye. N'i y'a fɔ ko la loi est dure, la loi, c'est la loi. Dɔwɛrɛ tɛ o, a bɛ kɛ mɔgɔw ka ɲɛkumu kan, mais sariya, n'i ye sariya bɔ jamana kɔnɔ dɔrɔn, c'est l'anarchie et le désordre. N'i y'a fɔ ale kana démissionner, a tɛ démissionner. Il est la loi lui confère. Sariya tɛ yan. Ɛ, ne ni sariya tɛ, ko papier, n ka sɛbɛn don papier dɔrɔn de kɔnɔ, a papier kelen bɛ se k'a minɛ k'a fara, mais o tɛ o. Min bɛ papier kɔnɔ, ko malien bɛɛ ka sɔn a ma, malien bɛɛ ka jɛ n'a ye, parce que malienw ka sariya don. N'a bɛ yɛlɛma, malienw de b'a yɛlɛma. Ɛ, ni o sariya kelen bɛɛ nana dɔn depuis bi tɛ, mais tout le monde a dit que IBK ne fait que violer la constitution. Ɛ, mais Manasa y'a dɛmɛ o la o. N'o ye député ka mandat banna san 5, o Manasa kelen yamaruya di u ka kalo 6 fara kan. O Manasa kelen tilara ka sɔn san kelen ka fara kan. O Manasa bɛ se ka mun fɔ anw ye bi? O Manasa kelen ye élection kɛ ɲinsɔn ni jugusɔn ye. Eh, mais Manassa n'est pas, pour nous, la voix de Manassa ne porte pas. Maintenant, u yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn coron bi, bon, ça montre au peuple, voilà la nature de ce régime. Et nous, on s'en réjouit et on s'en félicite. Ok, maintenant, est ce que ni chef d'État ninnu tagalen kɔfɛ, aw bɔra k'a fɔ cogo min, ni seli tɛmɛna, désobéissance civile, a y'a bila yɔrɔ min, a bɛna kɛ cogo di aw bolo? A bɛna Karamɔgɔ, o baara ye wa, a bɛna Karamɔgɔ, an bɛ Ala deli, Ala ka seli yira n na hɛrɛ la, Ala ka seli kuncɛ hɛrɛ la, ka ɲini Ala fɛ, yan n'o cɛ, Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma pour que bɛɛ ka sɔn jamana ka hɛrɛ bɛ min na, o ka kɛ, parce que moi, je crois qu'à ça. Personne n'a intérêt au chaos. Ko hadamaden, il faut pas entretenir une crise.